بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندرك كرورة بمنا فلان السلام عليكم إنتلي إكاكني إني برا إني واتي بسم الله أبلو جاراني جاراني بنما أبنيما كرباشي سيلا والله باشا لما بركة عليه الله كنا باشي كه بس كني واتي ني كاكني درون إني بركة عليه ويشين بمنو كو كنا فلو يكني ويشين أها نفلو فلو يكني وكتي سبلا نيكا كني نعم أبلي بسوا فنش مانك يسقو بيرلا الله كسيكونو نعم ويسقي كبارو كي مغني فو بسوا تولو نوفي نعم وين فلو فلو أيوه سبلا ليا توب بسببوي ale bisiga to ibi to bela soro ayo o ngani mangene able sabo tira la de Allahu akbar isa fu nyini re fo ne mo nyane ma minkiye o dum dañu may o de kama fo ko na fulo e kene ya fulo ayo aw ko soro folo fana o yero ko soro o chen able ni ya me kibi ko minke nam ire te bulula de Allahu akbar ni ya me meni ke mitaya akerata nda bota able el sayre te tege kono de Allahu akbar ni rete bulula yo ho kibi ko re nyini o nga ni re bulula nam ba yini folo ki re bo folo ya fam ayo able fen o fen jenotige kono ama la jedi ka geleman bay mi folo amodo yini nam o gelema o yire kun folo o yere kun an ga yire yini folo no borala nam am soro ga to yini able ayo awo ko clio cli ko hakli ñongon tula o chen no ko de akli ye maya de ye Allahu akbar ale de bi an da fara ka bo bagon che lable ala dan fara min do ani bagon che o hakli tige ndi ayo o hakli tige ne ba to ama don ni kanyi ni mai hakli tige ne ba do ni yakkechugo ni ta kechugo nam hakli tige de ba do ni armadiya tabulu ni ta armadiya tabulu o ni hakli ti nam maya ti o de ma foko karsa foto parce que ana hakli ti ma fe ayo ya fam chokolaba do ko ni ma ko ni chifi ya fo shije ite hakli soro ten ko ni kera ablo chen eto ko ni sabulo wajira ga fo kotu chugula Allahu akbar do jora yoro do la min manga joyi kudo kera mu manga ke nam sabulo anga adamadiya tabulo la mo koroba de bi demsen ladi sije de bi shifin ladi nam o ke muna parce que sije ale wati janke nam ay fenchama nye ay fenchama me nam ay ko chama ke munu yakala o de ganga fo shifin sa ni nini ninke abisiga wulu nina sabula al na male soro ibta soro ay do soro ajana nam donc o kala ko kala o nga ni forasi za o kanga mun ladi o de ba fo ko o de ba fo ko karsa ide manga ninke able o kone ne sabula shifin shije ma jojo orola Allahu akbar nawo chokolaba do fone ko ni shifin ko shije ma ite hakli soro ten ko ni kera o do able sabula amaka ketake ayira kula komi jala do yira chela min benente Allahu akbar ya fam o ni yiro chula nam able ko mo bola jima bola bol srafe la ka hakli mandam amina ayo bismillah be mana andre abla nan be jumaye sikatola novembre kala kle ta ani kononton soro nam samba fla ani mukwa ani kile nam fasiri ba ko ne sebe ne fasiri ka fo kono amna la frete fo mi ka sika kuma wanye fo mo yo wasa family ka soro la abla amba damin le soro e faso ka fasiriye e soro kumana akodi ajira ka fo ko kritikelo ka baradamna be wule ko rentrer de cours tribunaux o ko baro ko ni kera kunungo kulunala chimi go ta kumba ko kene kan kunya simna ke femi ma ko subable o de ye sharia joro yuruko ndungu juya an na fulo soro jugu kelela nam an ka jamana kono kunya simna ko ma ko sube o mi ra fana metali ke nyesimo ko dala wa be ke sebela ko ka be ke sebela aywa d'accord o ko wasa bolo fon so kana damateme yele ka teme jamana don sego kan o ko jamana nyama ko ne fere gelendo ta o ishara do ta wasa mba to ko sika kana gela kuju ka teme jamana don sego kan
farkolo ɲɛnajɛ siratigɛ la ko 11 secrétaire ni COB a bila nan ko championnat ngana ka kɛnɛba naam a daminɛ ɲɛna olu bolo kosɛbɛ tubarkalla catholique ka pèlerinage mi to ka kita a bila nan ko ɲinanta bala ka ɲɛsin min ma o de duwawu ka kɛ wasa malidenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ ɲuman ye le Mali d'aujourd'hui a bɛ cogo di ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Saliya Jara ni ale ye Baginda maire kɔrɔ ye k'a jalakilen don k'a fɔ ko a ye nafolo sefa wari miliyɔn 529 jate ko a ye o ŋanamu ko a kirikow bɛɛ senna ko jaabi bɛ di a ma juma nata in Ablaye ani min ka kan ko sariya bɛn'o fɔ a ye aujourd'hui Mali kɛmɛ ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnkɛ ka ɲɛsin général Boubacar Baba Jara ma fédération malienne de football ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don ko teri do jɛɲɔgɔn ɲuman do wa ko mɔgɔ fana do min y'a seko kɛ jamana ye kosɛbɛ a bila na Adamba Konare Alpha Umar Konare furumuso ko a ye foli lase maaw ma ni jɛɲɔgɔn ani Ala ma Alpha tun bɛ furakɛli la Maroc ko a kɔni ɲuman donna farigan nɔgɔyara kosɛbɛ a bila na l'indépendant ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Union européenne lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ nɔ ko olu ni Abdulaye Diop ye ɲɔgɔn ye kalata ko ani fo ka taa se assise nationale labɔ ani jamana bɛ lakanabaliya siratigɛ min kan sisan nka ko u ma ɲɔgɔn faamu Ablaye dan o bɔlen kɔ sa CEDEAO ye ɲakili minnu ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ko jamana politiki tɔn caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ nimisa ani dabali ban ni hukumu kɔnɔna na a ko kɛra cogo min na kɛmɛ ka maa caman dabali ban wa maa caman hakili la ko an kun man ka se nin jɔyɔrɔ ma Ablaye dan Bakari Togola ko ale kɔni seginna ka na kaso la yanni k'a to a ka kirikow ka daminɛ ntɛnɛn nata ye ka sababu kɛ ko a jirala k'a fɔ ko a kɔni ye sefa wari miliyari 9 jate ko tununnen don a kɔ a jalakilen don ko ntɛnɛn nata ka kirikow daminɛ ko a kun bɔra kaso la ka sababu kɛ ko a ye sefa wari miliyari 4 de sara caution ye Ablaye miliyari 4 Allahu akbar a ka a to di dɔrɔn a ka yɛrɛ sɔrɔ n'o t'a bolo a ye 4 bɔ yɔrɔ min na dɔ bɛ yen ni 4 dɔrɔn de b'a bolo a to di o 4 bɛ bɔ yɔrɔ min na dɔ bɛ yen i nɔ mina miliyari 9 ni naani sɔrɔla o tɛ wa hali n'a ma tɔ di hakili la ni a ye lɛdu dɔ ta jamana ye sariya ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko m'a tɔ sara nin cogo la o fana bɛ sɔn ka bɛn o sariya taabolo la an tɛ sariya dɔn kosɛbɛ nka n'i ko ko o kɔni karisa n'a ye k'a dɔ kasɔrɔ fu n'i ko ko bɔn a ye to n ka bɔ nka n b'a sara ni sara cogo in na san o san n bɛ nin hakɛ in sara hakili la o fana na sɔn ka wusaya ko la l'indicateur de renouveau ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ minnu tun bɛ carte nina dilan u yɛrɛ ye Mali kɔnɔ Ablaye min ni sariya tɛ kelen ye ko gendarmerie kɔni ye mɔgɔ 13 minɛ a ko siratigɛ la min bɛ tali kɛ colonel Assane Aga Fagaga ko ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ armée kɔnɔ Ablaye i b'ale dɔn wa jɔn Assane Aga Fagaga n b'o dɔn dɛ ko mun k'a démissionné la a démissionné awɔ ayiwa d'accord Assane Fagaga an b'o dɔn a tɔgɔ Mali bɛɛ bɔ nin dɔn 2006 waati ninnu olu de kun ani Bahanga an b'o bɛɛ dɔn an ma hakili b'u la Bahanga de fara nka ale kun donna armée la k'a ye walan sɛmɛ fana ka bɔ armée kɔnɔ Ablaye ayiwa d'accord Marebugu ko finitigiw kun ye mugu pɛrɛn dɔw kɛ minnu kun kɛra sababu ye ka jatigɛ wale kɛbaa ninnu gɛn ka taa Ablaye nani ka ko seginna ka na tuguni ko kura ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kayikaw k'olu kun ye waati dɔ di k'a fɔ ko ni yɛlɛma ma don u ka taabolo sanu bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na ko ni yɛlɛma ma don u sigidalamaw ka ɲɛnamaya la k'u bɛna gɛlɛya dɔw ta ka lase dugu ninnu ma murutili fari dɔw da ko u kɔni ka waati fɔlen tɛmɛna wa k'u ye murutili fari fɔlɔ min u bɛn'o da k'o kɛ décembre kalo nata tile 5 Ablaye dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Guinée équatoriale ko halisa ko mɔgɔ 19 malidenw k'olu kɔni bɛ kaso la yen halisa le Sphinx ale kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko Bakari Togola nɔ minɛnen don ko ntɛnɛn nata k'a ka kirikow bɛ daminɛ ko sefa wari miliyari 9 ani miliyɔn 400 de b'a kɔ
ko a bɛ sɔn ka don a si kaso la i ye ko a bɛ sɔn ka kɛ u ye Ablaye a bɛ sɔn ka kɛ o ye ayiwa Forum national de l'entrepreneuriat des jeunes n'o ye ani musow togodaw la olu bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na cakɛda ko hukumu kɔnɔna na ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye layidu ta k'a fɔ Comatex bɛna dayɛlɛ wa ko baarakɛlaw ka juru min bɛ Comatex la miliyari 2 ni dɔɔni ko bɛna sara ko a bɛna miliyɔn 600 sara teliya la dɔɔni ko a tɔ bɛ sara o kaɲi a ye layidu ta ni minɛkɛ bila i da a ka to n dalankolon ye o ye tiɲɛ ye ko CEDEAO ka ɲakili ninnu u ye tɔnsigiba min kɛ kalo tile 7 tɛmɛnen ni ɲakiliw bɔra la ko kuma ko CEDEAO cilen don walasa ka Mali lamaloya wa an t'o dɔn ɲininkali tɔ min fana bɛ Ablaye mais u maloya anw ɲɛ yɔrɔ siga t'o la le républicain ala k'u malo n'u bɛ an juguya la ala k'u malo an u b'an juguya la wala u b'an ko le républicain ko di ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ Assise nationale de la refondation hukumu kɔnɔ ko parena ni FSD kɔfɛ ko minisiri min ɲɛsinnen don yɛlɛmaba ninnu ma Ibrahim Kasa Mayiga ko ale ni mouvement Espoir Malikura ɲɛmɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ dugukolo ko mankan minnu b'an senkɔrɔ ka mɔgɔw ka dugukolo minɛ ka fɛn n'o wele ko accaparement de terre ko kulu min bɛ cakɛda min bɛ wele ko CEMAT ko olu n'u jɛɲɔgɔnw kɔni b'a la ka dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin Ɲamakɔrɔ Jalibugukaw ma Ablaye Mali Tribune ko kuma ko Aliyu Bubakari Jalo de ye mɔgɔ ye danga ka kari min na ani kalata nata ninnu cɛ wa o kɛmɛ ka u ɲininka tɔ min fana bila yan nɔ o Segu ko farati Segu bɛ farati la kosɛbɛ baloko gɛlɛya siratigɛ la ko baloko gɛlɛya bɛ sɔn ka maaw sɔrɔ yen nɔ ni wulikajɔ dɔw ma kɛ teliya la Charles de Kouroumafuka ko Seydou Mamadou Kulubali ale ye labɛn dɔ kɛ walasa ka se ka o yɔrɔ a seko ni dɔnko ni tabiya kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu don bala kosɛbɛ ko a yɛrɛ kun ye a den fa ye Ablaye Andani sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye nin Ablaye ko lakɔlidenw fana ye a wajibiya k'a fɔ ko kalanko minisiri Amadu Keita ko ale ka walan sɛmɛ sanfɛ kalandenw de ko don sanfɛ kalan ko don sanfɛ kalandenw awɔ ayiwa d'accord an kɔni bɛ yan an b'u lajɛ n'u bɛnna mun kan bɛ yan Mali kalanko lo waragoya Ablaye a lɔnbara mɛnna hali ekɔli dɔw ko ekɔli dɔn na ekɔli ma dɔw ka ɲɛ hali bi ekɔli kɔni ma don parce que ni lakɔli karamɔgɔ k'olu tɛ don ko parce que ko kalanden dɔw kalanso mɔgɔ ka ca ni mɔgɔ 50 k'olu tɛ kalandi olu fana sisan u b'a fɛ ka dɛmɛ olu fana bɛ kɛ jamana a bɛ fɛ ka damatɛmɛ ye sa ekɔli karamɔgɔ dɔw tuma dɔw la n'a ma olu kama tuma la a tɛ bɛn dɛ fɛn dɔ bɛ yen olu fana ka jateminɛ kɛ n'o fɔra supérieur u b'a dɔn supérieur u b'a dɔn mun kalan kɛ université la mɔgɔ tɛ kalan yɛrɛ kɛ ayi classe kelen na université la sanfɛ suma dɔrɔn ko i dura yɛrɛ la kuma dɔn k'a bɛ taa fɔ mɔgɔ 9,000 mɔgɔ 10,000 n'olu b'a fɔ 50 Alahu akubar a b'o o kuma an b'o kɛ don u k'a jateminɛ dɛ bamanan de bi an bi 19 novembre de la 19 novembre o tun ye dɔnba ye Mali la dɛ Modibo Keita minɛ don d'accord i t'a fɔ Musa nana fanga dɔn Musa nana don fanga la voilà je préfère ça a bɛɛ tɛ kelen ye de a bɛɛ tɛ kelen de i ko Modibo bin don bon Musa n'a dɔn comme ça Musa de fanga ta bolo donc a b'a fɔ Musa n'a dɔn o tiɲɛ o y'a hɛrɛma yɔrɔ ye i y'a faamu waati ni bi tɛ yanni Musa ka bi tun bɛ chômer Mali la baara tun tɛ kɛ bi ayi an ye san 20 kelen de kɛ o la baara tɛ kɛ 19 novembre était jour chômé et férié au Mali ça fait partie des jours chômé au Mali chaque 19 novembre baara tun tɛ kɛ baara tɛ kɛ Musa bɛ kuma télé la ka kuma mɔgɔw fɛ k'a ka projet fɛ ka fɛn kɛ baara tɛ kɛ c'était un jour chômé et payé 19 novembre la an y'a remplacé ni 26 mars de ye Musa fana binnen 26 mars waati ko 19 novembre kɔnɔ an ye tɛrɛ k'o kan 26 mars de bɛna dɔw la 26 mars de bɛ chômé sisan 19 novembre kɔni a bɛ tɛmɛ gansan parce que faamaw binna k'o yɛlɛmana sinon 19 novembre ka Musa to fanga na bi o ye dɔnba ye ninnu fana nana sa o tɛ mouvement démocratique mɔgɔw ya voilà olu de tɛ fanga la halisa olu de bɛ fanga la sisan
Donc écoute ma bien moi hein. On connaît bien moi. Du 9 novembre tunti barake Mali là. Parce que au watini fanga tout monde ko lu ko dombado parce que lu ko horonya ani angay rosoro dondo. Munde kara au don. Mardi 19 novembre 68. L'heure de la liberté a sonné. C'est pas moi qui parle. Hein. C'est le lieutenant Moussa qui parle à la radio. À l'époque, c'est la radio Mali. Télé Tunté. Il dit aujourd'hui, 19 novembre 68, Maliens et Maliennes, l'heure de la liberté a sonné. Le régime dictatorial de Modibo Keïta et de ses valets a chuté. Le comité militaire de libération nationale assumera désormais les pouvoirs politiques, administratifs, en attendant la formation d'un gouvernement et d'institutions politiques, démocratiques, issues d'élections libres. Vive le Mali, vive la République, vive l'armée. Lieutenant Moussa. Ah, akuma be ni do folo. Kuma be fle. Ko faso ga yirama horan wati sila. Voilà. Oko jago fanga kuma muro de kamagoro. Molu ko na ga vale. Ko bina. Kulubina. Oko luka kulubina jamana nyamuata. Désormais. Ka jamana ko nyabo. Ko nyabo. Yani ga tu ka karata ke. Kana ni fanga yi. Jamana do re fanga miswandi. Il dit dans 6 mois l'armée retournera dans les casernes. 6 mois que Sambouga Anisaba. Ulu mogo tanani de bemben ke janfa ke modi wala. Parce que ye bemben de sri. Bemben awolo le janfa la. Janfa ye jume. Modi bo fanga bino yo tien. O ma tanani fle. Lieutenant Moussa Traoré. Capitaine Yoro Diakité. Lieutenant Baba Diara. Lieutenant Philippe Sissoko. Lieutenant Youssouf Traoré. Lieutenant Chokoro Bagayego. Lieutenant Joseph Mara. Lieutenant Mamadou Sanogo. Lieutenant Kisma Dunkara. Lieutenant Moussa Kone. Lieutenant Karim Dambélé. Capitaine Malik Diallo. Capitaine Mamadou Sissoko. Et capitaine Charles Samba Sissoko. Mogotan Nani. Capitaine Nani. Lieutenant Tan. Uluko Moussa de Bekenyemae. Uluko Kulutogo CMLN, Comité militaire de libération nationale. National. Mais Ulu ere atare nyefe o monyo kon famu ye nyaga njanfa. Sama bora parce que fangati son bejema. Fangati so male. Donc chokoro bagago ko Moussa Kelema fanga bi Ulu de abinyon donc u kelen seka fanga ki utaye. Donc ale bata atala, Youssouf ba atala, Moussa ba atala. Ati bench kisima ba atala. Finalement, u foro nyogonko Moussa ko ma fere ke ko janfa do ni ma fere nyini la nunu be nyanfa. Donc Moussa yumine le 28 février 118. Moussa yumine wati mina de Moussa ere kere nyemay o watinde parce que Moussa ko bon ngoni bo mon sen na wulu boraka bon si ça nyemay ya fare dara. Donc Moussa ya semelen ayu chidron ay semelen fanachi comme maintenant on fait l'IDPM. L'Union nationale du peuple malien. Semelen a effacé ka bo premier fanga de la maison du peuple. Ko djema 6 ans fanga et djema taille. Voilà. 6 ans fanga ti sadda su taille. Donc ça sera sous ka kuluchi. Ayo chi. Ka sura su mene. Ka mene. Donc ka sura ki mo sa sigi kanyi. Voilà. Et puis ayo mene. A sur la télévision te me fangelen voye bi ko ma bi ma fa ka sur imam malo. Mais Moussa yu fa ku malo de. Moussa yu mene wati mina a soro. Télévision T, radio drone de Bay. Donc, Youssouf ko Moussa Mani ni mina na ya radio la mo ko ti dala de. Fo nga frede ke mo ko ka yi